Arabai arajaba kile mwan kile ijira bakile kemenani anibina ni saba tena eta mafleba maliko noni maliko kani akaba manaka kuna funu wakati sile mimi na wala lukai farafina ni jia fanto kibariola akabi kuna funi bakuru ofle communiqué do sefe ayrela ka foko bamachi wale keba matani kono tombo yongo tike dara urudeka femiye uka dagairo ni oyuka bazi otandru boyongo o fene kon yira ni bela jelen sorola opération maliko refe chef d'état major alere koni mina nyefolike bi kuna funun konnala Sanfé Kalansombi ni abifoma Institut des Hautes d'études en management au lieu conférence débat do sigisi ngambi ya sa femiye ben aleni lakana fuka tase tanyamani armade unka hakeb sega segu umachugwamna ukatemu bula oleka Côte d'Ivoire jamana kuna fununa uka jamana kuna dum uluere konimbe jorola ka sabuke femiye dadu munife kunfolowi ulu songo eleni Tele ta mafleba belajeli au salamu alaikum ayaw bismillah kokura au ka kuna funu kineka inafo nkunya alodonia bakuru wala chugamna communiqué do senfe état major général des armées alere koni nyefalike kaira kafoko femi anga fintigla ko ni oluye famawi do franche temenenu na opération maliko senfe uka wulika jo konala usira ka tikeda ba machi wole keba mauka dagayro tan duru boyongo ka olle femi ba machi wole ba matani konontoyi uyetigeda oluleka kenekana mami konu kumbe ni waliya nunu konyema waliya mini okera sokura kataganyashi anga fintigila kauma utikalo samba fla ani mukantemene nunu na okofefene uklela ka tigeda matanduru boyongo ka somikelendo mamunu yerela Yasa amiseka familiali soro obela femi état major des armées alere konbina nyefolike Abdou Ouattara ka makona Mali kɛlɛkɛcɛw ka kɛlɛ daga bolo fara min be n'a be wele ko unité légère de reconnaissance et d'intervention olu ni takuba maaw ka wulikajɔ ni cɛsiri a kɛra an ka jamana yɛrɛ marabolo la min be tali kɛ Indiliman ale ni Menakala sɛgɛsɛgɛli baaraw ka ɲɛsin Mamudu Tulon ka dagayɔrɔ ma a wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra sababu be février kalo tile 18 san 2022 Mamudu Tulon ka dagayɔrɔ caman ɲinina k'u lakodɔn ka tila ka taa da o yɔrɔ kofɔlenw na min kɛra sababu ye Mamudu Tulon caman kɔni nin tora a la kɛlɛkɛcɛw ka daga min be ni a jɛkulu be wele ko opération Maliko olu ka wulikajɔ ni cɛsiriw senfɛ Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna la a kɛra sababu ye Mamudu Tulon maa 8 ɲɔgɔn ko minnu kun ɲininen don kosɛbɛ olu sera ka sɔrɔ ka minɛ o cɛla fana min ye Mamudu Tulon ka dagaba fila ɲɔgɔn be o ɲɛmaaya dɔ kɔni tun be maa bolo min be wele ko Abdou ale ni Mahamadu Bari o maa fila sɔrɔla ka minɛ u ka kɛlɛkɛ bolo ɲɛmaaba dɔ fana n'o ye Boubacar Nuhum Diallo ye ni maa caman b'a dɔn Machel la tigɛ dara ale fana kan wulikajɔ ni cɛsiriw senfɛ Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na février kalo tile 21 san 2022 polisilaka fila min bɔnɛna u nin na ɲininiw kɔni bilala sen kan a kɛra sababu ye Mamudu Tulon ka ɲɛmaaba fila olu fana yira ka sɔrɔ k'u minɛ ale ni wulikajɔ ni cɛsiriw o kɛlen bɛ Mamudu Tulon fɛ ka kɛ waliya ye waliya min be tali kɛ mugu pɛrɛnta la k'o don dugumakolo duguma maa minnu kun sɔrɔla ka minɛ o waliyaw la fana minnu ka baaraw ye olu caman fana tɛgɛ kɛra olu ka Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna la wulikajɔ ni cɛsiriw senfɛ Segu ni Mopti ka se Bajangara marabolo kɔnɔna ma wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra an ka finitigilakaw fɛ fana a kɛra sababu ye Mamudu Tulon ka dagayɔrɔ 15 ɲɔgɔn ko u sera ka o ye Mamudu Tulon maa 19 minnu ka ɲɛmaaya kun be Hassan Sangare bolo n'ale ka wulikajɔ kɛra sababu ye u ti kalo tɛmɛnen san 2020 Sokura marabolo kɔnɔna na ka dantɛmɛ wale ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma o maa 19 olu sɔrɔla ka minɛ siga kɛra maa 15 fana na wele bilala olu ma Moritani jamana kɔnɔden 2 fana sɔrɔla ka minɛ minnu dira u ka lasigiden maaw ma moto 15 ɲɔgɔn ko o fana tiɲɛna an ka finitigilakaw fɛ ka sanga ni wulikajɔ ni cɛsiri ye kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna la telefɔni 37 sɔrɔla ka minɛ min ye batiriw ye batiri minnu bɛ kɛ sababu ye ka mugu pɛrɛntanw labɛn o 3 fana sɔrɔla ka minɛ mugu pɛrɛntan minnu bɛ don dugukolo duguma ni finitigilakaw bɛ taa balo la o 8 fana sɔrɔla ka minɛ nin kunnafoniya sanuman minnu sɔrɔla fana wulikajɔ ni cɛsiriw senfɛ a yirala k'a fɔ maa dɔ fana kɔni tun bɛ min tun bɛ jateminɛw kɛ finitigilakaw ka taacogo n'u ka segincogoyaw la Marakala ni ɲɔnɔ ni ɲɔgɔn cɛ ale ni Marakala ni Masina ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra finitigilakaw
finitigilakaw fɛ o sera ka boloda o ma kofɔlen fana kan. Ni an taara an ka jamana wuruduguyan fan fɛ min ye Buguni marabolo ye, finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye Mahamuru Ture ka dagayɔrɔ min kɔni tun bɛ Tɛla n'o bɛ Kiɲa marabolo fɛ ka se ka boloda o yɔrɔ kofɔlen ninnu kan. A waleyaw kɛra sababu ye Mahamuru Ture 3 olu kɔni bɔnɛna u ni na. U ka marifa dɔ bɛ yen n'o ye pistolet o ɲɔgɔnna 2 sɔrɔla ka minɛ, ale ni marifa kisɛ bɛ don foroko min kɔnɔ o den 4 fana sɔrɔla ka minɛ. Mahamuru Ture ka mugu pɛrɛntɔw bɛ labɛn ni fɛn minnu ye o caman fana sɔrɔla ka minɛ u la an ka finitigilakaw fɛ. Ni wulikajɔ ni cɛsiriw senfɛ a yirala k'a fɔ Nara marabolo kɔnɔna na kunnafoniya sanuma minnu sabatira finitigilakaw fɛ o waleyaw kɛra sababu ye marifa 3 ɲɔgɔnbɔɲɔgɔnko ale ni marifa kisɛw ka se telefɔni 7 ɲɔgɔnbɔɲɔgɔnko ma. Siga kɛra maa 32 ɲɔgɔnbɔɲɔgɔnko la olu bɛɛ lajɛlen fana welela k'u ɲininka o dalakaw na. Ni wulikajɔ ni cɛsiriw senfɛ Mahamuru Ture ka datɛmɛ wale tun bɛ ka ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔden minnu ma ka to ka balo minɛna k'o ye jaga ye. O kɛra sababu ye balo tɔni 25 ɲɔgɔnbɔɲɔgɔnko sɔrɔla ka minɛ Segu marabolo ni Mopti marabolo la. Finitigilakaw ka ɲɛmaaba n'o ye état major ye ale ka kɔrɔfɔw la a ko hakilina ni laɲini min bɛ olu la bi dɔwɛrɛ tɛ u b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u ka se ka olu dɛmɛ u ka baaraw ta cogoya la min ye kunnafoniya ɲuman ye u ka o ɲini k'o di finitigilakaw ma o de bɛ baara nɔgɔya olu bolo. A da nin waleya nin fana kan k'u b'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka i ɲɛmada maaw don cogo ni maaw bɔ cogo la ni siga kɛra maa minnu na u ka kunnafoniya di finitigilakaw ma o bɛ kɛ sababu ye ka baara nɔgɔya olu bolo. Sanfɛ kalanso bɛ yen nɔ ni a bɛ f'o ma Institut des Hautes Études en Management a bakuruba fɔla IHM olu ye conférence débat dɔ sigi sen kan bi sɔgɔmada in na a kun b'a ti dɔwɛrɛ yaasa ka se ka maaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ladɔnniya fɛn min ye lakɔlidenw musow ale ni cɛw maa minnu bɛ yen nɔ ni u kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nin waleya ninnu kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka kalan kɛ bɛn ale ni lakana fo ka taa se taɲɛma ale ni adamadenw ka hakɛ u bɛ se ka segin u ma cogoya min na gɛlɛya wagatiw la jamana kɔnɔna la u ka baarase ninnu bolila o bɛɛ lajɛlen kan a kɛra bi sɔgɔmada in na ni sanfɛ kalanso kofɔlen yɛrɛ la ni a filɛ nin ye AC 2000 yɛrɛ kɔnɔna la tele ɲɛta ale tun b'a kɛnɛ kan. Ni kalansen min sigilen filɛ sen kan maa caman ni kɔni tun bɛ yaasa ka se ka a lɛnɛmaya ni o dɔ de ye lakɔlidenw ye fo ka taa se kunnafonidilaw ale ni maaw ma minnu ka baara yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen don humanitaire ni o ye adamadenya hakɛw la seginninw ye yaasa bɛn ale ni taɲɛ o bɛ se ka sabati cogoya min na. Kalanso min yɛrɛ ye nin labɛn ni o ye IHM ye ale ye ɲɛmɔgɔ a y'a yira a ka kuma kɔnɔna la k'a fɔ ko kalansen kunba ti dɔrɔn ye yaasa ka se ka maaw yɛrɛ kɔni ladɔnniya ani ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ maaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka kumaw falen cogoya minnu na yaasa fɛn min adamadenya hakɛw la seginni ye o bɛ se ka don ba la ale ni ka se ka maaw kalan a kɛcogoya ɲumanw na wa ko don nataw la u ka kalanso kɔnɔna la u bɛna ni kalanyɔrɔ ninnu dayɛlɛ nɔ yaasa maaw kɔni bɛ se ka kalan a la cogoya min na ka ɲa u ni maa minnu jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni o ye acteur ye ni o ye baɲumankɛ jɛkulu dɔ ye ale ɲɛmɔgɔ ye a yira a ka kuma kɔnɔna la ko nafaba de kɛra la ni kalansen min sigilen filɛ nin ye sen kan ka sababu kɛ fɛn min ye anw ka jamana ye a yɛrɛ bɛ lahalaya mun na nin wagati ninnu na ko nin ye wagati ɲuman ye fɛnɛ ka se ka maaw kalan nin n'a ɲɔgɔnna ninnu na o kile ɲɛmɔgɔ ni ale yɛrɛ tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen ka yaasa ka se ka a kalansenw ka o laɲɛnamaya a y'a yira a ka kuma kɔnɔna la ko nafaba de b'a la maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka se ka kalan ale ni ka se ka u ladɔnniya nin waleya ninnu kan. Kalan min bɛ ka kɛ ekɔlidenw kun sisan a bɛ boli jamanadenw ka hakɛ mais ni tiɲɛni nana don jamana kɔnɔ i n'a fɔ ji cayara ka tiɲɛni don mɔgɔ dɔw kun ou bien kɛlɛ dɔ de kɛra ka na ni balawu ye donc sariya dɔ de bɛ sigilen bɛ jamanaw kɔnɔ min tɛ Mali dɔrɔn tɛ a bɛ na sika daminɛ ONU ka na Union africaine donc sariya senba kumaba dɔ de sigilen don min b'a fɔ k'a fɔ ko ni o kasara nana donc jamanadenw ka hakɛ ye min ye donc o kalan de bɛ ka kɛ c'est pourquoi Mali bɛ situation min na bi an tɛ se k'a fɔ ko kasara bɛ jamana kan nka gɛlɛya kɔni bɛ jamana kan donc a gɛlɛya sugu ka ca o kɔnɔna na droit humanitaire ka se ka kalan denmisɛnninw ka don a jɔsen minnu ye a b'u permettre en tant que citoyen k'u jɔyɔrɔ don k'u jɔyɔrɔ fa ani u yɛrɛ ka sariya min ye u ka se ka o bato. An ka jamana bɛ lahaliya min na nin wagati ninnu na ni conférence débat ni a ɲɔgɔnna ninnu ale ni kalansen wɛrɛw u kan ka sigi sen kan yaasa fɛn min ye lafiya u bɛ se ka na jamana yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na ale ni ka se ka maaw kɔni ladɔnniya ani k'u kalan adamadenya hakɛw la seginni ale ni bɛn ni kelenya sabatili o bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na cogo min na.
Aliou Ntine ni alere Nations Unies ma olu ka expert do ni o jateneli kela ko dona do were ko ni ayayira aka kuma konna akon sigine ko kata Dakar re konna la tagama mini akon ku bora Mali kono yasa ka sega tayno kuna fundilo nyokoro ayayira ka fo ale ko ni tagama ke Mali konna la kata korean fanfra la kerenkere na Tombouctou ale ni moti nga ko alere kon ma ay ka fo o femi Wagner ni o e Russie finti la ka ko olu kon kumi anga jamana yere konna la anga jeka olaji yasam sika famel chama soro. Difficile de voir Wagner si Wagner est au Mali. Donc nous n'avons pas vu Wagner. Aka gɛlɛn an ka fɔ ko Wagner jɛkulumaw bɛ Mali dugukolo sanfɛ. An ma Wagner maw ye wa an ma Irisi sɔrɔsiw ye. Ne ka wulikajɔ senfɛ n sera Tombouctou ka se Mopti. Irisi ladigiden dɔw kɔni bɛ yen nka olu bɛ k'u ka baara kɛ sariya yɛrɛ kɔnɔna la. Mali marabaw ye hakilina minnu fɔ Wagner ko kan an kɔni dalen no o de la ka sabu kɛ an ka wulikajɔ ni cɛsuru la an ma taamasiyɛn min b'a yira k'a fɔ ko Wagner bɛ Mali dugukolo sanfɛ. Ni Wagner bɛ Mali kɔnɔ n'u ye waleya kɛ waleya min bɛ tali kɛ adamadenya burujaliw la an kɔni na bɔ o waleyaw kalama. An ka wulikajɔ senfɛ an sera Irisi yɛrɛ lasigiso kɔnɔna la. An y'a ye k'a fɔ Irisi lasigiden ale kɔni tun tɛ a ka nɔrabulaw kun bɛ olu ye an bisimila. Kuma falenfalenw bolila min kan o de ye Wagner ko yɛrɛ ka sabu kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi diɲɛma bɛɛ lajɛlen sigilen no k'a fɔ ko Wagner bɛ Mali dugukolo sanfɛ. An ni Irisi lasigidenw olu ka kɔrɔfɔw la o y'a yirana k'a fɔ Irisi ladigikɛdenw minnu bɛ kɛlɛ yɛrɛ hukumu ɲɛdɔn olu de kɔni bɛ yan minnu ni Mali jamana ɲɛmaaw bɛ baara la ka da o fana kan min ye baarakɛminɛn ye o caman fana bɛ u bolo o ni Mali jamana ɲɛmaaw bɛ ka baara kɛ ni o baarakɛminɛnw ye ka sabu kɛ waati tɛmɛna gɛlɛyaba kɔni tun bɛ Mali kan minɛnko yɛrɛ nasira fɛ minɛn dɔw yɛrɛ kɔni tun bɛ Mali bolo minɛn minnu yɛrɛ man ɲi minnu tɛ se ka baara foyi kɛ ka da o waleya ninnu kan jalaki tɛ se ka bin Mali jamana kan ka sanga o ma ka sabu kɛ u ka laɲini ye Mali ka se ka lakana. Ni Wagner kɔni n'u yera Mali kɔnɔ n'u ye fɛn fɛn kɛ dantɛmɛ wale la ni ne bɔra kalama n b'a ɲɛfɔ. Bolidi ɲɔgɔn min bɛ Mali jamana ale ni Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw de bɛ ka bila sen kan wa Mali bɛ ka o sariyaw fana labato. A mana kɛ cogo cogo Mali mana bolidi ɲɔgɔn la sabati ni jɛkulu fɛn fɛn ye ni waleyaw kɛra min bɛ tali kɛ adamadenya burujali ani dantɛmɛ wale la ka ɲɛsin adamadenw ma an bɛ wulikajɔ kɛ ka se ka o waleya ninnu kɛlɛ. Tene temene tasmaba do willa falaje garabali yɛrɛ kɔnɔna la kokura tuguni i n'a fɔ san o san a bɛ deli ka kɛ cogoya min yɛrɛ la a kɛra nɛgɛ kaɲa 17 yɛrɛ wagati ni garabali kofɔlen yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni olu bɔ u sigin la ka na sigin wɛrɛw la olu caman bɛ ni garabali kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna la nka ɲinata kɔni an bɛ se k'a fɔ alhamdulillah ka sabu kɛ maa si ni ma to a la nka fɛn min ye maaw bolo fɛnw ye ani baganw olu yɛrɛ kɔni caman tora nin ko ninnu na. Aïssata Maïga ni Salifou Ɲɛre olu ye ɲinini dɔ kɛ a koɲɛw la terrain t'a tɔgɔ la. Maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ olu ka ɲɛmaa dɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin tasuma in sababu kɔni bɛ se ka kɛ muso dɔ de barisa a y'a yira k'a fɔ ko furukufuruku bɛ u ni muso in ni ɲɔgɔn cɛ wa siɲɛ caman muso in yɛrɛ ka laɲini kɔni olu ka wuli ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na. Taara fo ka sigi ka kuma a ma sɔn bon papier ni taara fo mairie fo tribunal na sisan an m'a mɛn kosɛbɛ. Comme kasi atigra ka di ale la bon am ko ni semaine yɛrɛ do an bɛ taa tribunal la ka comme kasi jaabi bon kunu mɔgɔ caman y'a fɔ a ka denmisɛnnin mun a bɛ mɔgɔ bugɔya ale bɔra yan ani biriki a bɛ boli ne yɛrɛ y'a ye a bɛ tɛmɛ ka ne t'a dɔn bunna sɔɔni dɔrɔn mɔgɔ y'a fɔ ko tasuma wulila ne y'a lajɛ bon i y'a fɔ an dongo do muso bɛɛ y'a mɛn ko ni muso a bɛ taa ji bɔ yan a b'a fɔ ɲina inshallah fulaw wallahi komi yan tɛ fulaw bɛ yen dɔgɔnɔw bɛ yen kɔrɔbɔrɔ bɛ yen fɛn siya bɛɛ bɛ mun a bɛ bɔ nɔrɔ la a bɛɛ bɛ yan ni tasuma donna fana a tɛ to an na i y'a faamu an ka hakillo yɛrɛ ne t'a dɔn dɛ an ka hakillo yɛrɛ muso ni de y'a kɛ. Tasuma in kɔni kɔnɔna la jigilatigɛ bonyana kosɛbɛ barisa maa minnu yɛrɛ kɔni bolila kɛlɛ sababu la ka na u sigi nin yɔrɔ in na u bolo fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni jenina ka ban pewu. Wallahi ne kɔni ne kɔni kɛyɔrɔ cogoya foyi tɛ ne bolo sabu ne ye garibire dɔn ne bɛ taa yaala kɛ fo sufɛ Isa Sirafara ni Siriki Sirafara fo sufɛ dugutilama fɛ 0 heure ne bɛna n ka denbaya ninnu balo yani ne ka na wallahi a bɛɛ de jenina ka to yen ne ka muso ni n ka den kɔni sira ka bɔ. An kɔni an ka yɔrɔ la a bɛɛ jenina tiɲɛ yɛrɛ la a bɛɛ yɔrɔ si ma to an ka yɔrɔ la kɔni a bɛɛ jenina
ne ka bagaw jenna ne ka so jenna minen foy ma bo bagaw jenna ne ka moto fana jolen fileniya afana jenna ne ka minaw halikele ama bo ne ba abe jenna ne ka demsenu kelen kontara dugu kono fo 0 heure do de nanay foy ko na ma bo awo ni anini sofula abe jenna femi protection civile ma wi fo kata se anga fintigila kawma ulu yere koni u joro fa kosebe mamina tasma yere koni wulila ni yoroina ka anka fama wallahi suro aya ande depuis an ya wili ama teme kili minti tour sapeur pompier asera ya ka tasuma fien abita ni sapeur pompier tasuma abita fokuna ya fama komi aya kumme fambe bo anka fama tinitigi fana aya garabal be korosi ni mo ya zo sabi zon katcha ni zo ya bagaw mine ka boya bagaw fana abi kumme alede kera fama de kera suro misigena ya fam alede misigeya suro fo sogoma mo betara ka misibe woluma kanana ya dusukashi okoni barka yere boyani no mawyoro mamnu ye usigi yoro bla ka sababu ke kele ore konna uye wole da kanta ka nyeshin anga jamana nyemauma nibi fama wele ka aka population laje ni ya me fama population debe ni population bana ati foi marade ya fam foi tambulu sisa ya fam ne ya me ko amita ya wan fe ambeta ya fe ya fam haliya ni machine nana sisa ni ya bora yoro be garasi ka so nyuma de ka kare bo ya fam ambese ka sigi ni kele bana amita ningonte ashin folo tasma ka wuli falaje garabali yere konna ni atako sabana ni tasma kon betu ka wuli ni yoro ko folena odela ama jigiya ka foko fero yere konna blase nga kasika don ni tasma yere sababu ko ni mu ka kla ka demedo mo mamunu yere konni sigileno ni yoro ina ni kele yere konni ulu bolokolo nyani wakati na Conseil économique, social et culturel oluka session a kun follow a barada tunu ni okoni a mandature atako worona o bara koni sigira senka wire darola ni o refleni kuluba ka beni tenendwe février kalo clé mugani kele samba fla ani mugani flenyerela temu kumu ubolo ni kenen kasa uri yelema bulu misika do jamana sharia sion a politique ko fukata se alakana ko alini anafasoro sira ko uta fanfelawla ali kulubali alini salfu nyare kumiyeno tele tatola Mali furubacha ka yoro mi be ni uba wele ko conseil économique social et culturel ni ulubi la sigu ke sansan ka sega jamana yere ta choko jatemine fele mo kan ka sega ke geleya bi yoro naka ulu geleyo wuli kregere na faso bi geleya kono abi wati jan konbo o de hokun kono kon ye jwa kun fla bunyongo sigi konke yasa ka sega fele do kon di faso marabo kon ma jamana bi sega wuli ka jɔ cogoya min na ani ka jamana kisi fɛn min ye beni kɔni ma cogoya min de la o de kɛla gafe kɔni ye u bolo o de hukumu na o baaraw walima o ɲɔgɔn ye o bɛɛ lajɛlen kɔni kuncɛ la dɛnɛ ni o bɛnna février kalo tile 21 ma o de hukumu kɔni fɛn min ye o ka ɲɛmaa kɔni y'a jira k'a fɔ baaraw kɔni kɛla wa wasaba kɔni sɔrɔla o la o ka ni lasigi ninnu kɔni senfɛ. San o san conseil économique social et culturel a kɛ kan kɛ session 2 de tenu san kɔnɔna na session dɔw bɛ yen nɔ o ye recueil o be baara k'o de kan mais session wɛrɛw bɛ yen nɔ an ka kan ka hakilila di fɛn minnu kan n'o ye jamana yɛrɛ taacogo situation bɛ jamana kɔnɔ waati min na an ka seko kɛ kan kɛ min y'a la ka se ka hakilila di n'o ye n'a fɔ komi conseil do an ka autorité o yɔrɔ a kɛra président ye a kɛra gouvernement ye a kɛra assemblée ɲinan ta bɛɛ bɛ jamana cogoya dɔn gɛlɛya ni tɔɔrɔ b'an da la a bɛ san joli joli bɔ fo ka na se a damatɛmɛ wali min n'o nana kɛ sanction min t'a la k'an ka jamana sɛgɛrɛ aya mun de y'a wolo la mun de nana ni nin bɛɛ lajɛlen fo k'an se o hakɛ la mɔgɔw kɛ kan kɛ hakili jagabɔ k'o kan o min fana kɛra an ka kan ka baara jumɛn de kɛ sa k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yalasa jamana bɛ se ka jɔ jamana kɛnɛ se ka dafiri tile 15 in kɔnɔna kuma kɛra o kan problème juba ye min ye n'o ye sécurité ko ye o de kosɔn ministre de la sécurité yɛrɛ jɔn bɛ kɛrɛfɛ ani protection civile u y'u seko kɛ u sera kɛ min kɛ sariya bolo fanfɛla la sariya minnu ta la wala minnu bɛ kɛ sira la ka na a bɛɛ kɛ ta a bɛ se ka sira sɔrɔ cogo minnu na an bɛ se ka dɛmɛ min kɛ n'aw ma
tile 10 duuru in kɔnɔna na an ye faamuyali kɛ fɛn caman na anw fana kɛ kan kɛ ladilikan min kɛ n'o tɛ k'a fɔ n'o ye conseil don an kɛ kan k'a lase ɲɛmɔgɔw ma u k'u dɛmɛ yalasa u ye ŋaniya minnu ta u ŋaniya bɛ se ka sabati cogo min a bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min yalasa laɲini ye min ye n'o ye sécurité ko fanfɛla ye jamana bɛ se ka duga kɛ bɔ tɔɔrɔ ni gɛlɛya ni fɛn wɛrɛw ma cogo min bɛɛ lajɛlen hakilila ye min ye tile 10 duuru in kɔnɔ kuma kɛra a kan. Conseil économique, social et culturel hama ɲɛma a y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don olu ka ni lasigi in kɔni fɛ u ye ko caman kɔni faamu wa olu ye gafe kɔni kɛ k'u ka hakililaw kɔni di wa fɛn ye u n'a a kɔni lase jamana ɲɛmaa ma CNT maaw ka taa se gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen kɔni ma u ka o kɔni ta bala yaasa fɛn ye gɛlɛya minnu bɛ u na se ka olu gɛlɛyaw duga cogoya min de la. An ye fɛn caman faamu o faamuyali kɔnɔna na an kɛ kan kɛ an segu kɛ cogo min kɛ ɲɛfɔ min kɛ ka taa a kɛra jamana kɔnɔdenw fanfɛla ye a kɛra ɲɛmɔgɔw ye n'o ye président yɛrɛ ye ka taa se premier ministre ni gouvernement mɔgɔ tɔw ma fo ka taa dabila n'o ye CNT ye an kɛ kan kɛ min k'o kɔnɔna na hakilila faamuyali kɛra o la n'Ala sɔnna o sɛbɛn an bɛ k'o labɛn an bɛna bila ka taa uru yɔrɔ la min a bɛ se ka dɔn k'a fɔ nin waati in kɔnɔna na baara min kɛra baara ɲuman de kɛra faamuyali kɛra a la fana an fana seko ye min ye fasojɔ la an kɛ kan kɛ min kɛ an y'o baara fana kɛ n'Ala sɔnna ma kuma kuncɛ yɔrɔ ye nin ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Yakuba ka tile a n'a nɔfɛ jama bɛɛ u kɔni y'a jira k'a fɔ olu filɛ nin ye ka fɛɛrɛ minnu di jamana ɲɛmaaw ma ten ye n'a kɛla gafe n'u ye nin bila fɛn ye baara kɔni kan ko a na kɛ sababu kɔni ye ka se ka faso Maliba ka a bɔ gɛlɛya kɔni kɔnɔna na. Dɔgɔtɔrɔya kalanso min bɛ yen ni o bɛ ɲɔnɔkaw fɛ yen nɔ école de santé ɲɛta olu ka jɔnjɔndiw ni o y'u ka diplôme diw ye o tako duurunan baaraw a sigira sen kan kabini février kalo tile 19 san 2022 tɛmɛnen ye ɲɔnɔkaw fɛ yen nɔ u ka ni kalanso kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna la fɛn min ye 100 sara la a yirala k'a fɔ ko maa 80 bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ de kɔni ye u ka jɔnjɔn sɔrɔ ni kalanso in yɛrɛ kɔnɔna la nin kɛra ɲɛnajɛ min ni a kɛra ni ekɔliso kofɔlen yɛrɛ maaw fɛ fɛn min ye ɲɔnɔkaw olu caman kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan yaasa ka se ka nin ma kofɔlen ninnu kan jɔnjɔndiw ka se ka a laseriya Abdou Watara fo ka taa se Muniri Jire ma olu kun bɛ ɲɔnɔkaw fɛ yen nɔ teliya ta tɔgɔ la. École de santé ɲɛta n'o bɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna la olu ka kalandenw minnu ka baara bɛnnen don dɔgɔtɔrɔya kalan ma o bɔli tako duurunan a ɲɛnajɛ kɔni kɛra u ka lakɔliso yɛrɛ kɛnɛ kɔnɔna la kalanso in kɔnɔna na kalan ɲɛnabɔba ale ka kɔrɔfɔ la a ko kalanbolo min bɛ olu fɛ a dɔ bɛ wele ko technicien de santé ka se santé maternelle ani infantile matrɔnw fana b'a la fo ka se aide-soignants ma olu de sen dora san 2021 o ɲɔgɔndan labanw na 100 sara la maa 80 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu ye sebaya sɔrɔ. Kalan suguya fila don a bɛ fɔ min ma ko infirmier olu bɛ san 3 kɛ kalan na o la olu fana cɛcilen bɛ 2 ye muso dɔw bɛ jiginni kɛ mais cɛ dɔw bɛ furakɛli kɛ ani muso dɔw fana bɛ furakɛli kɛ ka fara olu kan donc muso minnu bɛ jiginni kɛ olu ye infirmière obstétricienne maintenant cɛ minnu bɛ furakɛli ani muso minnu bɛ furakɛli kɛ olu ye infirmière de santé o ye sira fɔlɔ ye a sira filanan b'a fɔ aide-soignant et matron o fana matron ni o ye minnu bɛ jiginni kɛ o ye kalo 6 kalan ye maintenant aide-soignant o ye minnu bɛ furakɛli kɛ o fana ye kalo 6 kalan ye donc sira fila don mais o sira kelen cɛ bɛ 2 ye minnu ye infirmier ni infirmière ye maa 52 safra maa 52 mais 40 de passera o 40 na musow la 16 cɛw la 24 bon donc n'o ye matroni ni fɛngɛ ye donc mɔgɔ 56 de taara o mɔgɔ 56 la minnu bɛ jiginni kɛ n'o ye matroni ye olu ye 26 ye ɔ minnu bɛ furakɛli kɛ cɛw b'a la musow b'a la olu ye 16 ye. Wele bilala ka ɲɛsin kalandenw ma minnu bɔra ka tila u ka kalan na u ka se ka u jija k'u cɛsiri wa u ka baara a kanu ka don u dusukun na. Bon ladilikan min bɛ ka fɔ u ye kɔni o ye dɔgɔtɔrɔya kɔni ye tubabu b'a ko sacrifice donc nafolo ɲini yɔrɔ tɛ quoi i bɛ siran Ala de ɲɛ k'i ka baara kɛ parce que fantan ni faama bɛɛ ka kan i yɔrɔ yɔrɔ ni a fura ka san dɔgɔtɔrɔ tɛ fura kɔni ma ma mais i se ye min ye k'a lajɛ ka papier d'a ma n'o ye ordonnance ye i kan ka o kɔni kɛ ɔ a ka taa fura san sa o b'a yɛrɛ ma k'a bɛrɛ ka ɲɛ i kana ɲɛ kuma kɔrɔ kuma tɛ k'i ka neni o de ye dɔgɔtɔrɔya kɔni taabolo ye. Maa minnu kɛra sababu ye ka école de santé ɲɛta k'a bila sen kan maa min kumana olu tɔgɔ la a ka b'a ɲini kalandenw fɛ minnu bɔlen filɛ k'u ka jɔnjɔn sɔrɔ u ka se ka u jija k'u cɛsiri wa u ka kɛ dɔgɔtɔrɔ jolenw ye maa minnu bɛ dɔgɔtɔrɔya baara kɛ i n'a fɔ min fɔra u ye kalansow la. Min ye ekɔlidenw ye minnu bɔra ka diplôme sɔrɔ sisan nɔ
an bɛ ladilikan mun f'u ye o ladilikan belebele a n'a fɔlɔ o ye u ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ɲumanw ye dɔgɔtɔrɔ ɲuman ye dɔgɔtɔrɔ min bɛ banabaatɔ bɛn ka ɲɛ ka banabaatɔ furakɛ ka ɲɛ i n'a fɔ a yɛrɛ dɔ i n'a fɔ a fa i n'a fɔ a ba walima i n'a fɔ a balima tuguni an bɛ mun fara o kan o ye k'a fɔ u ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye mun bi jamana ye sariya minnu bila sen kan yaasa banabaatɔw ka furakɛ ni o sariya senw ye walima o taabolow ye u ka o taabolow bato. École de santé ɲɛtaa maaw y'a yira k'a fɔ donna nataw la olu b'a fɛ ka kalanbulon wɛrɛ dayɛlɛ u ka kalanso yɛrɛ kɔnɔna la ka da o wɛlɛ ninnu fana kan u ka se ka u ka jabala jɔ u yɛrɛ ye ka yɛlɛma o kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye u ka se k'u ka baaraw kɛ hakilisigi ni basigi la. Baara bolodalen caman bɛ an bolo a kumaba na dalateliya la o ye k'a fɔ ka école ka a sankɔrɔta ye cogo di sisan diplôme minnu bɛ kalan k'a kɔnɔ u bɛ san 3 kalan kɛ ka diplôme mun sɔrɔ a bɛ fɔ ma technicien de santé ani matron ni aide soignant don n'a nataw la an b'a jigiya k'a fɔ an bɛ na sanfɛ kalan bila kɔnɔ n'o ye diplôme de technicien supérieur ye min b'a to technicien supérieur sage femme olu bɛ se ka former a kɔnɔ cogo min na olu bɛ se ka kalan kɛ a kɔnɔ donc o ye an ka nata baaraw ye ani fana waati ni waati an bɛ mɔgɔw sɔrɔ minnu bɛ ɲininkali kɛ laboratoire n'o ye minnu bɛ analyse kɛ jolitaw sɛgɛsɛgɛw ni o n'a ɲɔgɔnna camanw olu ka kalan ka o fana sen don an ka kalan kɔnɔ donc o fana ye an ka laɲini dɔ ye don n'a nataw la tuguni an bɛ ka laɲini kɛ an ye o baaraw daminɛ o baaraw bɛ sen na ni Ala ka jɛn ye o ye k'a fɔ an yɛrɛ ka jabala i n'a fɔ an b'a jigiya tele ɲɛtaa bɛ to ka o fɔ cogo min na ala an yɛrɛ ka jabala an ka se ka o sɔrɔ an yɛrɛ yaasa an miiri bɛ kalan taabolo ni kalan kɛko ɲuman na cogo min na o bɛ se ka sɔrɔ o kɔnɔ cogo min na. Kalanden minnu tilalen filɛ kalan na maa min kumana olu tɔgɔ la a k'a bɛ karamɔgɔw ka se kalansotigiw a b'u bɛɛ fo ani denmansaw ka wulikajɔ ni cɛsiri la u bɛ layiru ta u ye fana k'a fɔ olu ye kalan min kɛ u bɛna u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka o baara fana kɛ walasa maaw ka se ka kɛnɛya. Ne nisɔndiyalen don n bɛ n ka karamɔgɔw fo ka n ka ekɔlidenw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnen n bɛ n cɛ fo ale mun ye n ka ekɔli sara ka n ka ekɔli fɛn bɛɛ sara ka ban ne ye n ka promoteur fo an b'an ka maîtres bɛɛ lajɛlen fo u b'an dɛmɛ kalan na kosɛbɛ n'an ser'u ma cogo wagati u b'an dɛmɛ an ka ekɔlidenw n bɛ mun f'u ɲɛna fana bɛɛ k'i cɛsiri mun b'an kɔfɛ bɛɛ k'i cɛsiri i ka dɔ kɛ kalan de mɔnɔ bɛ mɔgɔ la don n'a nataw la kɔni a ka di bɛɛ y'an bɛɛ ka baara sɔrɔ a ka di an bɛɛ y'an ka baara sɔrɔ an kɔni an b'an se kɛ n'Ala sɔnna an ye mun kalan an ye mun kanu ka ekɔliso la an b'a kɛ a kɛcogo ɲuman na gɛlɛya ti don a kɔnɔ n'Ala sɔnna o de ka minɛ ne bolo ka s'u ma an kɛlen filɛ ka diplôme mun sɔrɔ an ye serment kalan serment bi na an y'o kalan ekɔliso kɔnɔ bɛɛ ka i ka diplôme baara kɛ kilenya la jɛlenya la ale ni kunnafoni bigo ɲuman na banabaatɔw ma. École de santé ɲɛta ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na danfaraba bɛ olu ka kalanso ani kalanso ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ mara jija ani ɲɛta o de ye olu ka hakilina fanba ye min kɛra sababu ye lakɔliden caman bɛ yen minnu tilala kalan na wa u ye baara sɔrɔ hakilisigi ni basigi la. O b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ni diɲɛ fan tɔw kibaruyaw la. Senegal jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ k'u kɔni ye dolanci yɔrɔ belebeleba dɔ bila sen kan k'o tɔgɔ da u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ yɛrɛ la Abdoulaye Wade ni baaraba ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛnna sefa wari miliyari 156 bɔɲɔgɔnko de la ni dolanci yɔrɔ in a yirala k'a fɔ ko maa hakɛ min yɛrɛ kɔni bɛ se ka don a kɔnɔ a bɛ tali kɛ maa 50 bɔɲɔgɔnko de kɔni na dolanci yɔrɔ in kɔni jɔra san 2 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Turkiw ka société fɛ u b'a fɔ société min ma ko Suma ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Diamiando yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni ne kɔni na fɛtiba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra ka se ka nin dolanci yɔrɔ in yɛrɛ kɔni dayɛlɛliw bila sen kan o de kɔnɔna la fɛn min ye Senegal jamana ɲɛmaa ye Macky Sall ale ni Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan Paul Kagame Rwanda jamana ɲɛmaa Adama Barrow Gambie jamana ɲɛmaa fo ka taa se Liberia yɛrɛ jamana ɲɛmaa ma George Weah olu yɛrɛ kɔni tun bɛ balontan na nin stade kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Macky Sall ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ furuku dɔw kɔni tɛmɛna ale ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka
kɛɲɛ ni a denkɛ Karim Wade yɛrɛ ka lahalayaw ye ko farikolo ɲɛnajɛ kɔni bɛ maaw fara ɲɔgɔn de kan ko wa k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dama ka kan Senegal jamana kɔnɔna la o de la a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ye dolanci yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bonya ta ni k'a tɔgɔ yɛrɛ da Abdoulaye Wade yɛrɛ kɔni na fɛn min ye FIFA maa ɲɛma ye Gianni Infantino ale yɛrɛ kɔni ye bonyamasegi ta ka ɲɛsin Senegal joueurs yɛrɛ ma barisa olu yɛrɛ de kɔni kɛra CAN sebayatigiw ye ni dolanci yɔrɔ min kɔni baaraw bilalen filɛ nin ye sen kan a yirala k'a fɔ ko marsi kalo tile 29 a match fɔlɔ yɛrɛ kɔni bɛna kɛ Senegal ni Egypte ka match de ye ni o yɛrɛ kɔni ye Coupe du Monde éliminatoire baaraw daminɛli ye. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ko fɛn min ye u ka balo ye maaw yɛrɛ kɔni tɛ ɲɛ balo minnu kɔ n'a bɛ fɔ olu ma ko produit de première nécessité olu yɛrɛ sɔngɔ kɔni bɛ ka gɛlɛya nin wagati in na o de kɔni ŋunuŋunu kumaw cayalen don kosɛbɛ Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la tobili bɛ kɛ ni tulu mun ye sogo malo essence fo ka taa se manjini ma a yirala k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ u ka jamana kɔnɔ ko n'i y'a jateminɛ kabini san 2021 dɔw yɛrɛ kɔni kun farala ni fɛn kofɔlen ninnu sɔngɔ kan nka an bɛ don min na bi a tɔ yɛrɛ de kɔni bɛla ka juguya ka taa fɛ o de kɔni na u ka cakɛda min yɛrɛ ka koɲɛw bɛnnen don sannikɛlaw ma n'a bɛ fɔ o ma ko la Confédération des consommateurs olu kɔni y'a laɲini u ka gouvernement maaw fɛ u ka fɛɛrɛw bila sen kan walasa ni dumunifɛn ninnu yɛrɛ bɛ se ka na u dakɔrɔ la cogoya min na cakɛdaba min bɛ u ka jamana kɔnɔna la walasa balo yɛrɛ kɔni bɛ se ka damakɛɲɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Conseil national de lutte contre la vie chère olu kɔni a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko nin fɛn ninnu kɔni da bɛ ka gɛlɛya k'a sababu kɔni ye coronavirus bana de la barisa bana in kɔni sababuya la ko fɛn caman yɛrɛ kɔni da gɛlɛyara diɲɛ bunangu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ hali sisan nɔ ko fɛn min ye tentulu yɛrɛ ye ko ka sababu kɛ gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ diɲɛ selege 4 kɔnɔna la ko fɔlɔ ko ale tɔni yɛrɛ kɔni tun bɛ feere dollar wari 120 bɔɲɔngo de la san 2019 wagatiw la nka a yirala k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko nin tentulu kofɔlen yɛrɛ kɔni wari yɛlɛla kosɛbɛ dollar yɛrɛ kɔni fanfɛla la ko 100 sara la i bɛ taa sɔrɔ fo 83 bɔɲɔngo de kɔni farala a kan o n'a ta bɛɛ Ivoirien kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bibi in na olu yɛrɛ ka da dumuniw bɛ se ka segin u dakɔrɔ la cogoya min na. Russie jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin ale kɔni y'a yira k'a fɔ don tɛmɛnenw na ko fɛn min u ka région filɛ ale yɛrɛ kɔni ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ka yɛrɛma hɔrɔnya di u ma n'a a bɛ fɔ o ma k'u ka indépendance ka kɛɲɛ ni o waleya ye fɛn min l'américain ka jamana ɲɛma ye fo ka taa se Union européenne maaw yɛrɛ ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲangili waleyaw dɔw ta ka ɲɛsin Russie jamana ma l'américain ka jamana ɲɛma Joe Biden ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ɲangili waleya minnu bɛna taa Russie jamana yɛrɛ kɔni kama k'o bɛ tali kɛ wariko fanfɛla de la k'o kɔni bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye Russie ka juru yɛrɛ a kɔni tɛna se ka olu sara ko wa k'a yɛrɛ kɔni tɛna se ka kan bɔ juru kura yɛrɛ nɔfɛ walasa ka se ka a ka baaraw kɛ cogoya min na olu ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fo ka taa se l'Europe jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna ma a yirala k'a fɔ ko ni ɲangili waleya kɔni bɛ tali kɛ u ka banki ba fila la n'a bɛ fɔ o ma ko Banque publique de développement fo ka taa se u ka finitigilakaw ka banki yɛrɛ kɔni ma a y'a yira k'a fɔ ko olu ka wariw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna bloquer n'u b'a fɔ o ma ko blocage total a yirala k'a fɔ hali sisan l'américain ka jamana ɲɛma ko a ma dan o fana ma ɲangili waleya o kɔni taara ka ɲɛsin Russie fanga tigilamaw yɛrɛ kɔni ma fo ka taa se u n'u ka denbayaw bɛɛ lajɛlen ma a y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ de kɔni bɛ yuruguyurugu wariw tila u ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko nin waleya in yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye maa minnu ni olu ye américain ye olu yɛrɛ kɔni tɛna se ka wariko baara foyi ta ka ɲɛsin Russie jamana yɛrɛ kɔni ma fo ka taa se a ye région fila minnu yɛrɛ ka yɔrɔma hɔrɔnya di olu ma. Hong Kong jamana kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni coronavirus yɛrɛ bana ta ko 5nan ye fɛn min u ka gouvernement maaw ye u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ kura dɔw bila sen kan walasa maaw yɛrɛ ni bɛ se ka kisi cogoya min na u ka jamana kɔnɔna la i n'a fɔ u ka gouvernement maa ɲɛmaa dɔ Carrie Lam ale yɛrɛ ye a fɔ cogoya min na a yirala k'a fɔ ko fɛn min u ka gouvernement maaw ye k'u bɛna dɔgɔtɔrɔso kuraw yɛrɛ kɔni jɔ teliya la i n'a fɔ chinois yɛrɛ a kɛ bana in yɛrɛ daminɛ la cogoya min na a yirala k'a fɔ k'u kɔni bɛ ka dɔgɔtɔrɔsoba dɔw yɛrɛ kɔni jɔ u ka bato jɔyɔrɔw yɛrɛ kɔni na ni o bɛ u ka aéroport kɔrɔ yɛrɛ sira kan K-Tech
coronavirus banabaatɔw yɛrɛ kɔni bɛ bila kɛrɛfɛden na yɔrɔ min na walasa k'u ka kɛnɛya taabolo yɛrɛ lajɛ n'a bɛ fɔ o ma ko centre d'isolement a yirala k'a fɔ ko o fana caman yɛrɛ kɔni bɛna jɔ u ka jamana kɔnɔna la nka maaw y'a yira k'a fɔ ko gouvernement maaw kɔni ye photo mun yira k'u bɛna o de kɛ banabaatɔw marayɔrɔ ye ko dilan ninnu yɛrɛ kɔni ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ ko est-ce que o fana tɛna kɛ sababu ye ka na bana yɛrɛ tɔw jɛnsɛn tuguni u ka jamana kɔnɔna la hali sisan coronavirus bana kɛlɛli la Hong Kong jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko hôtel chambre ba mugan bonyongo u y'o de kɔni labɛn banabaatɔ ninnu yɛrɛ kɔni bila yɔrɔ fana kama o ni taxiw fo ka taa se minibisiw yɛrɛ ma minnu bɛ kɛ sababu ye ka banabaatɔw yɛrɛ doni ka taa ni u ye u ka furakɛlikɛyɔrɔw la nin wagati in na Hong Kong jamana kɔnɔna la fɛn min u ka kalanyɔrɔw ye sportkɛyɔrɔw restaurant fo ka taa se salon ma a yirala k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɔni datugura fɔlɔ fo ka taa se avril kalo yɛrɛ kɔni ban wagatiw ma u ka kɔnsebaw bana in yɛrɛ kama a yirala k'a fɔ ko o bɛna daminɛ marsi kalo yɛrɛ kɔni wagatiw la Hong Kong gouvernement maaw u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna coronavirus sɛgɛsɛgɛliba dɔ kɛ u ka jamana kɔnɔ ni o de kɔnɔna la jamana kɔnɔden miliyɔn maa 7 ni bonyɔngo olu yɛrɛ bɛɛ kɔni b'u ka testi kɛ siɲɛ 3 tile kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la marsi kalo yɛrɛ kɔni wagatiw la nka maa caman yɛrɛ kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko est ce que nin testi kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛna se ka kɛ i n'a fɔ u bɛ ka a laɲini cogoya min na ni ne kɛra gwatigɛ bi kunnafoniw kɛnɛ kan k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan teliya taa sugantili la ka kɛ aw ka kunnafoniw tayɔrɔ ye ni Ala ma basi kɛ sini an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen ni nin wagati kelen na yaasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛw di aw ma